بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله سبحانه وتعالى تنو على منيانك الإسلامي. أمبي الله تنو على منيانك توحيد مغوي. أمبي الله تنو كراك سنك صلى الله عليه وسلم. أمبي الله تنو أكن نعمة بلا جلنك، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. على النعمة منك أو الإسلامي نعو كما بلا جلنجته أنت كافو كعبا أما فو الحمد لله رب العالمين. تنوبي علي لحلا بلا جلنك، تنوبي علي واتي بلا جلي. أما المال الإسلامي أنا بي ولنداي وي ولندا كرنگره ننye walanamu namena kuma kono alakira sallallahu alaihi wasallam aka sunna kiraka hadisau jawara jumen de bala al-islamiyya kono. al-qur'ana o de diina lasli foloye, o de diina shariya tayoro foloye. a filana o ye kira ka sunna ye sallallahu alayhi wa sallam, o de ye diina tayoro a filana ye. al-islamiyya kiru a tayoro ye niyoro fila ye. ni fila de bɛ wele ko dalilu. dalilu ye mun ye? ala kumakan subhanahu wa ta'ala, walima kira kumakan dɔ, walima ka kɛwale, walima fɛn mun kɛra a tile la n'a y'o sabati. ni fila mun filɛ nin ye o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, u tɛ taa ka ɲɔgɔn da. ni ye kelen ta i bɛ tɔ kelen fana ta, walima i b'a fila bɛɛ bila. mais i tɛ se ka kelen ta ni fila la ka taa ka tɔ kelen to yen. a tɛ se ka kɛ cogo si la. i ka silamɛya tɛ se ka ɲɛ f'i ka ala ka kuranɛ in ta ani kira ka sunna sallallahu alaihi wa sallam. n'o de ye a ka kumakanw a n'a ka kɛwalew ani ko minnu kɛra a tile la n'a y'u sabati. silamɛya a dalilu ta yɔrɔ nin yɔrɔ fila in ye. dɔnnibagaw u bɛ nin yɔrɔ fila in de ta ka walawala alisilamɛw ye u ka se k'a faamuya. n'i y'a filɛ an ka diina faamuyali siraw, n'o de ye fiqhu ye, a dɔnnibaga naani, n'o ye taabolo naani mun lakodɔnnen do diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, o ye taabolo naani de. abu hanifa ani malik ani shafi'i ani ahmad, olu ye diina faamuya, u ye diina kiiruw faamuya cogoya mun na u ka kalandenw y'u ka hakilinaw sɛbɛ k'o cɛri, baara bɛ kɛ n'o hakilina ninnu de ye. o mɔgɔ naani a bɛɛ lajɛlen taayɔrɔ bɛ a ka kumaw la, mais u bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn mun kan, o de ye k'a fɔ diina taayɔrɔ fɔlɔ o ye kuranɛ ye.
أفلانا ويكراك حديثوي الإسلام من يغفر ين أبدا ربي لكم مصادر التشريع الكتاب والسنة ولا كراك السنة صلى الله عليه وسلم عليه القرآن كرفاني أبا كيرو ولا فمن درما بكر بيالا كراك السنة بناكو ولا ني الإسلام كم من عندك وبارك من عندك دبكرات للا فكتاسي أمبي بيواتي منا ما يكون لا موضوع استرلا منو ناني hakili la kuraye kaslame to fon nyoya adam mena depuis sahaba kawati bawatila khawariju uliye kira sallallahu alaihi wasallam aka sunna yobla وكذا سببه ويا علي بن أبي طالب ويا تونيو كافغة رضي الله عنه وأرضاه وصل الله موفى ويوها كلنا دو دينا كنو ككرا كسنة كاتوي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه ويا تونيو كافغة وشغلها ويا سرو ويا عثمان دفع رضي الله عنه ويا عثمان قصو أنتوري كليشاما مغتدو أكا مغتبو علي بن أبي طالب آيات دين ويلي أني مغو باكا مراكنو كو أنغتا عثمان كمبو ني عثمان كوني بسا أمبلا جنة بسا نوفا علي كو عثمان ما سيرا داما أنغا مغو ننكلي Usman ko ay ne tafe mo kelen joli ka bonne sababula na kerate aya to ne be sa mo to be balo utorate uye ko taka ji Usman ka ka dukono ka kantige ka sura be Qur'an kalana radiyallahu anhu wa arda o mo kelen nu ulude Ali ibn Abi Talib fa radiyallahu anhu munene mbelaje lenke uyu hakilna do dina kono ala kiraka sunna onna ni munye umasonga baraka na ufilla wa mu'um yoto fokata se alkiyama jodoma ibefli wala Allah subhanahu wa ta'ala akumananye batuka o baton nun kecego kira do lakalanye sallallahu alayhi wa sallam inafo amena misaliya do famia nyefe silamɛ kun bɛ nin de kan ala ko kira ko silamɛya jugu u y'a laɲini ka don silamɛw n'u hakili cɛ k'u ka diinɛ tiɲɛ o bolo k'u lasiga u ka diinɛ na u ma sira wɛrɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ n'u y'u ɲɛsin alikuranɛ yɛrɛ ma u tɛna ɲɛ sɔrɔ la u y'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam yanni k'u ɲɛsin o ma fɔlɔ u ye kira ka sahabaw de kafiriya fɔlɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ala kira nɔfɛ olu tun tɛ silamɛ ɲumanw ye kafiriw de kun don n'olu kɛra kafiri ye yala silamɛ b'a ka diinɛ ta kafiri bolo wa wala an bɛna an baw la u kɛra sababu ye ka sahabaw la nɔgɔ ka sahabaw la gosi k'a bɛɛ lajɛlen kafiriyara fo n'a kɛra mɔgɔ damadɔ ye o kɔrɔ ye de k'a fɔ kafiriyara wa diinɛ tayɔrɔ tɛ olu ye mɛ o kuma in tɛ tiɲɛ ye ala ye kɛra ka sahabaw tanu ala ko k'ale jɛra u ma wa u fana jɛra ni sara ye ala ye sara mun d'u ma olu de ye diinɛ in nta u kama fila la fo anw nana don a kɔnɔ bi an lafiyalen don mɛ olu joli de kɛra ka silamɛya jirisun fɔlɔ sɔn o jirisun in nana bonya ka den kɛ anw nana sigi a sun kɔrɔ an bɛ k'a den dun bi an ko olu tɛ silamɛw ye olu kafiriyara n'a sɔrɔ olu kun kafiriyara
e kun tɛna don silamɛya kɔnɔ k'a fɔ i bɛna kiri boli olu kan o la u ye silamɛw lasigi u ka diinɛ na u kɛ laɲini ka kuranɛ de lagosi mɛ u y'a daminɛ kira ka sunna la fɔlɔ sallallahu alaihi wa sallam wa u tilala ka kuranɛ yɛrɛ lagosi ala y'o fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ a ko kira ma nin kuma mun n'a bɛ ka f'i ɲɛna o bɛna fɔ k'i yɛrɛ de y'a dilan walima u b'a fɔ ko fɔlɔmɔgɔw ka ziiri don u b'a fɔ e yɛrɛ ye fatɔ ye i ye dɔnkilidala ye i ye nin ye e nin ye n'a sɔrɔ mɔgɔ min ye fatɔ ye n'o nana ko ala y'a ci mɔgɔ bɛ ka kuma minɛ wa mɔgɔ t'a ka kuma minɛ o ko kira ye dɔnkilidala ye n'a ye kuma min fɔ o b'a fɔ nin ye dɔnkilida kuma ye mɔgɔ t'o minɛ u ko kɔlɔnifilila don k'a sababu kɛ kɔlɔnifilila ka kuma tɛ minɛ n'a ye kuma min fɔ u bɛ kuma in lagosi idan laɲini ye ka kuranɛ lagosi mɛ u taara daminɛ kira ka sunna la sallallahu alaihi wa sallam k'o de lagosi kumakan mun bɛ yen ko al-islamu walima al-qur'anu huwa al-islamu kulluhu ko kuranɛ dɔrɔn de ye silamɛya ye ko silamɛya taayɔrɔ ye kuranɛ dɔrɔn ye ko ni kuranɛ tɛ fɛn wɛrɛ tɛ yen an ka kuranɛ in ta an ka ala batola ye an m'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na nin ko in silamɛya san 1300 ni hakilina in a donna silamɛ jamana dɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma arabu jamanaw a donna jamana caman kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔla minnu ye hakilina in dɛmɛ k'a sababu kɛ hakilina in bɔra silamɛya juguw fɛ ani occidentaux minnu ye silamɛya kalan ka tila ka sɛbɛnni kɛ silamɛya la ka silamɛya tiɲɛ o y'olu ka hakilinaw ta ka baara kɛ n'o ye o hakilina in carila silamɛ jamana minnu kɔnɔ kosɛbɛ o de ye Inde jamana ye tumana mun na Inde kafolen kun don Inde kun bɛ yen Pakistan b'a kɔnɔ Bangladesh b'a kɔnɔ Sri Lanka b'a kɔnɔ Nepal b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ wele ko al-Qara al-Hindiya hakilina in a carina yen de kosɛbɛ wa a bɔra yen de ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'i y'a ye dɔnnibaga minnu ye sɛbɛnni k'a kan a caman ye yen fanfɛ mɔgɔw de k'a sababu kɛ a ye fanga sɔrɔ yen alisilamɛw wulila k'o hakilina in kɛlɛ mɔgɔ minnu ye hakilina in fɔ k'a f'u ɲɛna u ka tuubi ka taa ala ma wa illa n'u ma tuubi u ka silamɛya bɛ tiɲɛ k'a sababu kɛ ala ye fɛn wɛrɛ di kira ma sallallahu alaihi wa sallam mun tɛ kuranɛ in kelen ye i n'a fɔ ala yɛrɛ b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ an bɛna o ayaw kalan u ye o kɛlen la silamɛw wulila ka jɔ alhamdulillah o waati la sɛbɛnni caman kɛra k'o hakilina in lagosi k'a yira k'a fɔ silamɛya tɛ o hakilina kelen in a kurakurayalen don nin waati in na n'an ko nin waati in na nin san 100 laban in na mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ye kitabu sɛbɛn minnu ye hakilina dɔw sɛbɛn minnu ka hakilinaw sɛbɛnna journaliw la o bɛɛ lajɛlen kɛra mɛ kuma in mɔgɔ mɔgɔ bɛ na n'a ye o tigilamɔgɔ bɛ halaki dɔw wɛrɛ bɛ na o nɔ la mɛ an ɲɛ b'a la o hakilina in a carila an ka jamana kɔnɔ nin waati la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma an bɛ nin waati mun kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔla minnu ka kɛra ka hadisa bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye nin kuma in i bɛ tuubi ka taa ala ma n'o tɛ i ka silamɛya tiɲɛna wallahi mɛ o mɔgɔ kelen i bɛ t'i sigi a ka wajuli lamɛn u b'a fɔ ala kɛra ye nin kɛ ala kɛra ye nin fɔ i y'a bɔ min e ni ala kɛra ye ɲɔgɔn ye wa walima kɛra ye ci de bila i ma ka bɔ kaburu kɔnɔ wa ala kɛra ko tan ko de ye hadisa ye kira ye nin kɛ ko de ye hadisa ye n b'a ɲini aw fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko k'a fɔ hadisa ko tɛ tiɲɛ ye a kɔfɛ taa ka wajuli lamɛn i b'a ka nkalon jɔ a yɛrɛ la a tɛ se ka wajuli k'a ban fɔ k'a fɔ ala kira ko yala e ni kira ye ɲɔgɔn ye n'a y'a f'i ye wa hadisa dɔ y'a ta kitabu dɔ de kɔnɔ ni maloya b'i la i tɛ ala kira tɔgɔ fɔ i ka wajuli kɔnɔ o tigilamɔgɔ de ye ala kira jugu ye sallallahu alaihi wa sallam
menoti la mo ko la aw ne be kira fe karsala ka te kira fe ma be tla ka fo kira ka hadisaw ko be la jele galoyi e de galoyi kira ka hadisaw yice ni ta do be damne me be tla ka fo fendo e galoyi ko cetala e rebe tla ka tiga wajuli ko fe ko ala kira ni ngene ndoina o de hadisai ala kira ni foni ndoina o de hadisai ningela ara kira klela o de hadisai ne ko kita hadisa ko law bla ne qur'ana takiba ko rofo mo yo bena fo ko fabila ne qur'ana gasan takibe seli mo nya koro ko ala ko ala seli ka sori ma hadisata mo bena fo ko fabila idan ni hakilna incerna kusobe odla anya kanu anga bi wala ndai anga fendo jeya alislami o wajibi ambela jelenka namma kala harado alaba nyinika ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe sawabama ambal mal islamu nin kuma mu fulani mo kuma nanai munum bu yere dami kata dina ma ubu yere dami kata doni ma melakin ukadoni amun nafa ni doni kunyo nafa nin kuma yin kunde bu da kono wa kuma yi ate donu baga doronda bi abe hali kuna fondilaw da munu madina kala ulu da do koina ka fo kube kuma ni masala ina kata kira ga kuma ugalon tigeya keneka ku sigi teleso dowla kala kira ka hadisau ku mokabo ula ku lagushi ko dina kiri tayore qur'ana doron itala je ka tuika bara kadiri kono ite femundo kana do kono ni toriga kuna foni ndi kono bashitola mega ke wajuli ke la fanay ka ke dina la selibay hal nasoro ibora dina du kono ikam o dina mo yi ibora dugu muna o dina dugu e bashitola membora mola mohamunu ye kala moye aniye karamo ko te kele de iba kalande al ilmu bit ta'allum me jamana lablala bela jele me kuma ni fenye femu yidia me kuma mu forati la mo fe o kuma intawun toro abora mo wereda mo mba yere dami kata donima mo mba yere kata dami ayere dami kata dinama mo mba yere dami kata ala kirama ambe kiramanto aman dami kata kirama ka sabu ke kiramanto yayi me antan dami kata kirala ka fa on bora kirala wa ambe ala kira defa o bela ka sabu ko wajibi anka o wajibi aslamuka sigatala ka fo kira ka hadisau ule wahwiye ka bo Allah subhanahu wa ta'ala yoro qur'ana wahwiye choko muna kira ka sunna o fana wahwiye Allah subhanahu wa ta'ala ko ala kirate kuma na nindungoye aye fo abela jelen bora ala yoro wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yala kuma kaida ko kirate kuma ni fenye fo ala ka fe mun chama yala kira kuna ni corona dorone wa amaw nyininga yala kira kuma ni corona dorone wa akmana ni fewere mun ta corona ida idan ofana bora Allah subhanahu wa ta'ala yaro Allah subhanahu wa ta'ala ko kira fur musoma واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة أو من يكرا فرمسوي ni alaye aw sugandi kawke kira furmusoy qur'an aya munu be kala ko sokono najigna ala kiraka ayo kala moyi wadhkurna ma yutla fi buyutikunna ala yafla ko min ayati llahi ala ka qur'an aya wal hikma don baga bela jelen ko hikma wa kiraka sunna sallallahu alaihi wasallam al imam shafi'i rahimahullah
akale kalna don bagabolo abela jelen ko hikma oye kira ka kewalew anaka kuma kawnya sallallahu alaihi wasallam nasrala dina tayore qur'ana duraye ala kumba fo muso nyana qur'ana aya munumbe kalauka ayo fo moye abana akuntuna fe wore faraka ala ye mun faraka ibse ko bo ala wa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi alaka qur'ana aya wal hikma ani kodon o kodon ye kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam wala nimbela jelen ko fe mo bena soro mo ba fa ko hadisa ko ko tiete ay edete tien sunu hadisa ko tien amelo galonjo iyela ika ala batu kono angala kira la sallallahu alaihi wasallam don ba ko ka kira ka hadisa galon tigeya ka fa aw me baraka ni qur'ana durna ante baraka ni hadisa o ye kira kan nabi nyumayat tamasire do e ka sabu gala kira nin kuma yefo samba kele ani kemenani ani binani nani onye kira ko chogodi ako ala inni utitu alkitaba wa mithluhu ma'ahu ako mawla dunya ala e qur'ana ana nyogona werednema o jme o kira ka sunnay mume qur'ana wala ako me wati do bena modo be dumuninge ka konofa kisiga ka dukanela kisiga ka salon kono kafo ay barake ni qur'ana yi nay femu soro qur'ana kono ay barake no yi nawma femu soro qur'ana kono aw kana barake no yi ako mo do bena mo mena ni kuma fo wallahi kray ni kuma fo sallallahu alaihi wasallam samba kay ni kemena ni konye wa fora fana kati la mo bi kono fo abeti sigi ka fo femu soro la qur'ana kono ay barake no yi femu nte qur'ana kono ayo toy kira ko sallallahu alaihi wasallam ako ala ye femu haramiya ani ale kira ye femu haramiya o bela jele kelenye kira ye fendo haramiyanka aslamu te barake nayi wa ala fana ye fendo haramiyanka iko ko hadisa ko te che kira ye femu haramiya ko kango flega e mungo hadisa ko te che yala ibe fal sogo duwa ite so ngadunde ni nyi ngare ba fuga haramiya lendo qur'ana taka daile al adamle fa Allah bayta sura kono fal sogo to ko qur'ana kono me yala tigala mo fal sogo duwa munu ma fo fal sogo duwa uta dunde kira ko ale de haramiya wa alay mu haramiya na ale mu haramiya bela jele kelenye anta fo ni kira de ni haramiya mo ke ala de ni haramiya amoto ayi afla bela jele haramiya lendo Allah subhanahu wa ta'ala ko wama ataakumur rasul fakhudhuhu ala kira yefemun di awma ayo min awbul fala ga barakanai wama nahakum anhu fantahu kira ya bal fo fa na ayo bela jele katoy wa kira ya balanga na fal sugudu e mu mega fa hadisa ko te che ko dina kiri tawrata hadisa yala ibe fal sogo duwa iba fa kitadu ama fa yana yala be qur'ana kono wa iba fa te qur'ana kono aha iya tami nimalo ya bilata falisa ika fa ika sogo nyimi wa illa ima che fo moyi kira sallallahu alaihi wasallam ako hadisa were kono fewo fembe no ba usurnya aljinana ne ala kira yo fawye fewo fe mege sababu ye kaw gere jahannama tasmala ne ala kira yo fawnyina akanga ruga fo jibril alayhi salam ay kuma kando keru ale diskuna ka fo adama dewnyi ko mo shite fo ka soro ala ye garzige mun sabe ye kibo soro anga sira alanye anga garzige ni ce sirafe alni ye galon tige itna fe soro ala ma fe mun sabeye ibna soro me be junubu soro ala ni na marake itna fe soro ala ma fe mun sabeye ka fe ba soro akwa sira ala nye anga garzige ni sira jelenka ako jibela e kerlu ka le diskuna o kerlu nyamunye o wahi na sira dode o kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam ina fa dun bawyo o wala wala nye chukomna عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أكو ألا كراكم بفو
عليكم مو بلا جلين سبه مغانغاو كاما كو سبني ندبلا كاسبو كالا كراي موي ابي ديمي انافا بن نسونديا ادولا كوما دوبي ابو فو كاسورا ديمينندو عليه سبني جو ايو فالا كراي صلى الله عليه وسلم كرا كاما اكو اكتب ibe fewo fe meneda ikasebe ako wallahi nyenka ni alala foyte boneda ko no fona kera che halle kira dimina foyte bada ko ni chete kira dimi ana undimi o tekelenye kira kuma kawo ule wahawde sharia fewo fe no sharia ko na kuma no ko wahawde wana yambali fewo fe na obora ala yurala de yambalala kira ko foyte bo ale da ko no fona kera che wabe fewo fe makasebe ne kira ka hadisa kira ko kaka sebe kira hiji munge arafado ay kutuba munge la sara sele ko fe fewo fe be ni adama de mako bala kira ko no bela jelenka kira ko na joli ko kan angana nyon jeli bo angana nyon ngana folochi chedo be abora yaman jaman ka kana hijila atoy abu shah akola kira may kuma munufo ne kuma numme me do to na hakilla do matwala mba fe kuma nga sebe ka dia nintara ngala singa muuma kira ko sahaba ma uktubu li abi shah ayni hadisai sira ka di abu shah ma wa hadisai o de kuma dia koka ni mo mo fa ikanga fe mumbo yalla be qur'ana kono te qur'ana kono ni mo fa ibe dia mumbo nyome hake munganga bo ni bolongoni tigara nyome hake munganga bo bolongoni fla bolongoni saba ni tigara ni kungolo jogina ni sen tigara ni mbebe hadisa ko nte qur'ana kono wambe ga baraka na be ni kira ka sunna ni de kira ka hadisa sallallahu alaihi wasallam kira ko ay ni sebe ka din ce makata nay abu hurairah radiyallahu anhu ako aya fla be qur'ana kono no kunte ale kunte mogo baro nyogo yani kala ka hadisa wi ka sabuke femundo amano wa aya fla yujume ya fla be suratul baqara kono ma janyo wono innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah min alkitab mogo munumbe femne ka dogo alay munjigi kitabu kono o yefole إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات مؤمن بفهم كادغو نه على يفهم نجيه دلو بانغنونا او دلو بانغنا يجمع أبو هريرة يوكي كراك حديثة دي كاسبو كاكو كراك حديثة وبي ني آية فلين تي على تو لا كلمة على كم مؤمن بدوني دغو مؤمن بآية على كدلو بانغنون دغو kira ka dallu kira ka hadisaw o yi ala ka dallu bangana do ye ka sabu ke ala de ya do kira da sallallahu alaihi wasallam limbela jelen ko fe amina fa ko dina kirita ta hadisa kono yalla meta tami am ta ta rojme atayro hadisa kon nay atayro qur'ana kon nay wa hadisa mu fulani ni ya jo qur'ana koro أما يبتلك تتلا ورسبة السنة الموافقة والسنة المبينة المفسرة السمنة والسنة الزائدة نيكرك حديثه فيه كان قرانتا حديثا وبتلك تتلا ورسبة الله سبحانه وتعالى أكمنا فندو كقرآن كنو كرا فنكمنو كحديثا كنو وبلا جلين يوي وبافو السنة الموافقة كرا كالسنة مو أكما كامو أكاكيوالي مو وني قرآن آية دوبي قرآن كنو وبلا جلين بكرو كلين دفو إنا فسلامية جوسين دورو أننا قرآن كنو چكو منا أننا حديثا كنو چكو كلين ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب فكتاسي آية لبنا وكركم من يغنى وركم ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين
وتلمنا جوسيوا كراكو الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره نورا مننا حديثا كنو وورا إن القرآن كنو كراكو صلى الله عليه وسلم مأوتشو يا مريا أكن يمانك كتام سوما الله سبحانه وتعالى ينغنا في القرآن كنو أكو وعاشروهن بالمعروف أي مسو كفو نغيا كوبارا نغيا نيني ما ياي مو فرا حديثا كنو ونغنا فرا القرآن كنو نيني أسيغرو ما فلوي أسيغرو ما فلانا قرآن آية دوبنا كراكا حديثا دبو ولا ولا الله سبحانه وتعالى كو وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة أي سلجو أي جغدي ميالا مسلي جغدي أمريكا جولي سلي فرسلي جولي شده قرآن كون فرسلي دورو أتي أركان جولي بسلي أتي سيدنا دلا سلكون الله أكبر أملا جل ما فقد سلكونه هل ممكن حديثات تشين وتقرأ نكونه كلا دكوا الله أكبر دلا سلكونه يا حديثات على قرآن نكونه فقرأوا ما تيسر من القرآن كوت سلكونه فم النغير أوما أيو كلا وفم النغير كلا يفواني أكاكمكاو أنا كيوالولا ويجمع ويفاتيا أني سوري فاتيا كلا سورة كلا وتقرأ نكونو منغو حديثة تشيه بيجا فاتيا كلا بيجا سورة كلا كاداكا وتقرأ نكونو أبلا تقرأ نكونو كلا دوغو يبي فاتيا كلا فهم إنه غير ما يبغى كلا كاداكا كيتو كلا نا كي كان كرتا أراكان دولا كي كان جي أراكان دولا وتقرأ نكونو نتلا لولا إباف الله أكبر كي يكمل منه تاكل نفلا تاكل كي يكمل منه كمل منه شوي كي يرفعه كلا دين نك ويا فنن شكر لا كو كلا كمبا كوفسه إبى جيبوا أكوكا جين تبو والما بتافلس كاسانفه أتبوا أنونا ني يكمل منه إبى سبحان الله مفوينه تاكل نبلا جلفلا تاسراكونه سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد أتكرر نكونه حديث هذا نيتنتو إبدوا من كي أبي حديث هذا كونه التحيات لله الزاكيات لله أتكرر نكونه أبي حديث هذا كونه اللهم صل إبا منكلا صل كونه أتي حديث كونه أتكرر نكونه أبي حديث هذا كونه السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله قرآن دا إليك آينا نتاكونا ألا كو كرا ما تقولي وأقيموا الصلاة أي سلجو سلجو تقولي كرا دو إيرانا ودي حديثي ودي سنة أكو وآتوا الزكاة أي جغدي جغا ألا كو نادي أبدي منو ما يولو فاني ما أبي بو نفلو جمين على مو فاني ما كرا دو فاني أبي بو سنولا أني ورجي ani sumando abe bo dowla ate bo dowla melo ko la jagadi na yo ko ko ni fle ami jaga bo fembe la jela kira ko ay fembe te abe bo fendo la ate bo fendo la emi ngoko hadisa ko te che fe wo fe bi bolo abe jaga bo kana da kira ta fole made e ko te che o julle bo wala ala mo fanya kira de wafanya sallallahu alayhi wasallam nimbele jelen ko hadisa ko teche waslame jose nanya bela jelen tamba wala nin chogola iba soro ko na ba dima bakru mayala me kira de ba akorofi sungalo sun amega sundo chogomla to korona kono suntige mo be gatige ne tamaroy o to korona kono ala ko anga sundo katabla shufelala me kira yera ka fo shufela o e kle binide menanya to etama aba to fo shukaku ebe ga suguri mundu suguri dun to korona kono de ala ko ika sun me sun tige suguri do ota kono iyo bomi
kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam e mun go ko hadisa te tiɲɛ i ka denkundi don saga mun fagara o saga in tɛ kuranna kɔnɔ dɛ denkundi kibaruya tɛ kuranna kɔnɔ dɛ saga fagara ka tila k'i tɔgɔ da tile 7 don o tɛ kuranna kɔnɔ i kun bɛ muso furu don mun na n'a sɔrɔla i ye npogotigini de furu i ye tile 7 de kɛ o tile 7 o tɛ kuranna kɔnɔ dɛ o ye hadisa de walima n'a sɔrɔ i ye musokɔrɔba de furu tile 3 mun n'i y'o kɛ o tɛ kuranna kɔnɔ o ye hadisa de dɛ yala kuranna kiri halisa ko tɛ taa kira ka sunna kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أصلي كنزي حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول ولا قوة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة أما المال الإسلامي سلوي الله بركة سلوي لسا سلوي الله دلو بقرآن كنا أبا كنا ni kuma ka munu fara sisan kurana a daminɛ fa laban i t'a sɔrɔ a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko diina kiiri tayɔrɔ tɛ hadisa ye ko kurana dɔrɔn a maa dɔ tun bɛna seli wele cogo min na wa seli fana bɛ tila ka jɔ i bɛna kɛ cogo di Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ala kɛra y'a ci ka taa dugu dɔ la ka kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kira kama yala i bɛna kiiri tigɛ cogo di a ko n bɛ kiiri tigɛ ni ala ka kitabu ye kuranna kira kama yala n'i ma dalilu sɔrɔ kuranna kɔnɔ dun a ko n bɛ dalilu ɲini kira ka sunna la sallallahu alaihi wasallam kira ko yala n'i ma dalilu sɔrɔ la dun a ko n bɛ n jija n seko dama jira la kira sallallahu alaihi wasallam a ko tanu bɛ ala ye alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yuhibbu rasulullah tanu bɛ ala ye ala mun ye bɛnsɛma kɛ ala kira ka ciden ye fɛn na fɛn mun ka di ala kira ye
akon be kiri tigani qur'ana yi nimma dalu soro kono mba nyine hadisa kono wani ma soro kono fana ko nye qur'ana kala ka hadisa kala mena suma fendo ma menjija kira ko tanube alaye alame be semakai nimbela qur'ana kiri walma ko dina kiri ko ta hadisa kono kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam asigoro masabana kafra alqur'ana ka ode kira sallallahu alaihi wasallam ay kiri do fo kaslame o ya mariyanaye walma ku balifendo la ulute qur'ana kono bo wala ko as-sunna zaida to qur'ana kono me ambela jele me ga baraka naye o doye muye falisogo a haram yali ala kira de ya haram ya ala ma haram ya qur'ana kono me ya la islami jumende be ke bita falisogo du ko ka sabuke ka dalute qur'ana kono ibtano du mu ngono ni ala sonama ni mu yi soroye ibto la kali yorore yala mo jumende be ni be musafuru katla ka atna musafuru ga faraka wal ma bancini alay musomo haramiya itna musota kono mekira ko aw dola kale ngana musafuru katla ka muso itna musafuru ga faraka wal ma katna musafuru katla ka adendo furu ga faraka yala emungo ko dina kiri kateta hadisa kono yala musomo mibolo bisaka atna musafuru ga faraka wa wal ma bisaka bancini furu ga faraka wa anasor la iko kote qur'ana kono e kote ko hadisa atayroto e kanga atna musafuru ga faraka wal ma kanga abancini furu ga faraka nameta hijila ambe labbaik mufo labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bela jelen bafo hani mungo hadisa kote che o bafo labbaik ta qur'ana qur'ade ay ambe namu munta fine jema munta o te qur'ana kono name tawafuke ka alkaba blango shife ala ko Allah tawafuke me tawafuke ke chugodi o mafanye jolle beke o mafanye safani marwa ala ko Allah bolu ñu xonce monsieur wolobla ona na kira ka hadisa de kono katashi mina odo seje amita arafa jocho mona kana muzdalifa ka fitiri safa faranyonga amena bele filimu ke ambe kundi munga ambe ni munga avec ke chugo mona ni ala kira de fanya sallallahu alaihi wasallam me ala ko kala hiji walillahi ala an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila me hiji ke chugo ala kira de fanya sallallahu alaihi wasallam nimbela ko dina tawrata kira ga hadisai ibna sali chugodi ibna sun chugodi ibna jagabo chugodi nigo ko dina kiri tawrata hadisai ibna dongoni dabla ibna konyo dabla ibna seli dabla ibna shun dabla ibna nimbela jelen dabla ala ka hakri ñu manda mambal maw ne kuma sigaro ma fulay kuma sigaro ma fulana o de ye kuma kan do be dugu kono kuma kan yemunye ka jamana dendo mine kulu jate cheni kelawi ka bolo shi jamana doma ko jamana inde cheni kelaw glambawi ka bolo nyeshi dugu doma no de ala kera ka dugu no de madina ye ko terrorisi ku be former madina de ko madina kala yoruba adama de ngasira alanye e ma sega jeo ro soro ibi bolo nyeshi e ma fo ala ka ke ala kera ka madina kera mu fa madina kibara la yalla mo mewa mo ye juguman ta kam magani madina segere ala ka danga bi ka kera ka danga bi ka islamo ka danga bi ka wa man yurid fihi bi ilhad bi dhulm nudhiquhu min adhabin alim wala nin kuma juguba awntna atigla mo jabi mais awn jora ko nyamuye o de ye an filɛ ka kuma sigiyɔrɔma fɔlɔ mun fɔ maa ma fɛ ka fɛn mun da o kan o de ye
anga jamana nyemoko amu tanu amu wali nyumando hakil mawndo unu hakil be ñoxo fe ubado mo mënu terroriste yi ani mo mënu te terroriste yi ambe bado France jamana e sebembo ka dalubo preuve matériel ko bla ga ta Nations Unies la ko France be ka terroriste de jamana en kono ya o make yawa mais atigila mo isi plateau sanfɛ ka jamana mun tɔgɔ fɔ n'o yɛrɛ Saudi jamana ye jamana mun fɔ dɛ o ye fɔlɔ ye ko kalanyɔrɔ min bɛ yen ko Madina kalanyɔrɔba ko bɛ terroriste formé o kɔrɔ ye an fɛn o fɛn ye kalan kɛ an bɛɛ ye terroriste ye i ye maa ba caman de ka vie de danger la wa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ kalan kɛ diɲɛ jamana si tɛ yen n'i t'a mɔgɔ sɔrɔ yen wa hali diɲɛ jamanaba minnu bɛ terroriste kɛlɛ la américains ni français n'a bɛɛ a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ yen wa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ kuma dɔ la ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kan n'o bɔra Russie i b'a sɔrɔ o bɔra Tchétchène walima Amérique walima Asie a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan farafinya t'a la fɛn wɛrɛ t'a la wa o université in dilanna de k'a di silamɛw ma cadeau silamɛw ka se ka kalan kɛ mais n'a sɔrɔ o juguya b'i dusukun na ko tigilamɔgɔw k'u bɛ taa terroriste former an b'a ɲininka yala mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kalan kɛ ka taa diɲɛ jamana bɛɛ la a bɛɛ ye terroriste ye wa yala diɲɛ jamanabaw b'u sigi k'o filɛ u ka mɔgɔw bɛ taa former u bɛ tila ka segin ka n'olu kɛlɛ u ka jamana kɔnɔ yala fa de bɛ adamadenw na mais jamana ɲɛmɔgɔw b'u yɛrɛ kalama mais ko mun bɛ ko in kɔfɛ a tigilamɔgɔ ye kuma mun fɔ kuma in kɔlɔlɔ mun b'a kɔfɛ a b'a dɔn mais a y'a kɛ laɲini mun kama Ala b'a sara n'a ka laɲini ye nin kuma in ka jamana ta a tɔgɔ ma plateau sanfɛ ka tila ka segin a kan tuguni a bɛ kɛ sababu ye a bɛ rupture diplomatique don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana mun tɔgɔ fɔra o bɛ se k'a fɔ an ka jamana ɲɛna yala aw jɔyɔrɔ ye mun ye nin na sisan an b'a fɛ k'aw jɔyɔrɔ dɔn walima k'o ta n'aw cɛ mɔgɔ kelen ka kuma kama jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ dɛ kumana mun na ni jamana bɛ bolo la an b'a fɛ jamana ka bɔ bolo la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ji dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko kɛ mɔgɔ dɔ bɛ na fitina wuli jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yala ale kɔnɔ ale ye mɔgɔ minnu indexé nin ye u bɛ n'u manko wa an bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ an t'an manko abadan wa nin ko in an b'a kɛlɛ kɛ fo k'a ban wallahi an b'a kɛlɛ kɛ fo k'a ban ko jamana karamɔgɔba ninnu k'a bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ yen de ko n'u tilara yen k'u bɛ taa formation tɔ kɛ Pakistan yala fa de b'e la mɔgɔ bɛ bɔ Saudi la k'i bɛ taa kalan kɛ Pakistan Pakistan bɛ t'u ka université kɛ yen u bɛ tila ka taa kalan kɛ Saudi la Madina wallahi silamɛ o silamɛ bɛ yen n'i ye diinɛ kalan i b'a fɛ ka tile 2 kalan Madina wallahi o ka di bɛɛ lajɛlen ye hali ma kɛ fɛn wɛrɛ kɛ o y'a kɛ Ala kira ka misiri kama sallallahu alaihi wa sallam mais ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kalan kɛ ko terroriste dɔw bɛ taa former ka na jamana kɔnɔ yan jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u jɔ jɔyɔrɔ la dɛ wa illa a bɛna fitina wuli dɛ n'a fitina wulila awa jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama dɛ mais nin kuma in ɲɔgɔnna delila ka fɔ k'a sababu kɛ a ma da o dɔrɔn ma a ye taabolo dɔ ta tɔgɔ ma k'olu tun b'a ɲini k'ale faga i bɛ kɛ ka fanga bin waati k'u y'a dɔn k'a fɔ ale bɛ mɔgɔ dɔw fɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ de a y'o tɔgɔ fɔ k'u tun b'a fɛ k'o ka so fana attaquer i ye nin bala o kuma ye diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔ k'u tun b'a fɛ k'u ka so attaquer yala jɔn de bɛ taa jɔn ka so attaquer o diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen min sigi jamana in kɔnɔ yan ko sunamɔgɔw ko kafiriw don u ka misiriw kan ka ci u ka duw kan ka ci ko silamɛw tɛ o ma fɔ yan wa mais a kuma in mɔgɔ y'a ta ba la wa a ma tɛmɛ wa Ibrahim Bakari Keta Ala ka hinɛ a la a dɛsɛlen a ma taa fɔ diɲɛmaw ye ko karamɔgɔ dɔ bɛ jamana kɔnɔ ko terroriste dɔ k'a b'a fɛ ka jamana kɛ silamɛ jamana o ma fɔ yan wa IBK bɛ min a bɛ min a bɛ Ala bolo yen a bɛ Ala bolo jamana in kɔnɔ yan u ye mɔgɔ dɔw nɛgɛ k'u bila kulu dɔ la yan ko terroriste don ko minnu bɛ kɔrɔn fɛ u jatigi y'olu le yan o y'u nɛgɛ u taara n ka misiriw bɛɛ f'u ye yan o ni miseli bɔra o ni foyi ma bɔ mais a dɔn na mun tun bɛ premier ministre la a labanna cogo di
o mo kelen ya wulu genga boy o ma genga boy wa munun ko me fanga na do u labana chogodi mo laba kasola ya wa anga ko to alama an ta yere jeya wallahi an ta yere jeya aba ke to minute fla dramin to dafa an ta yere jeya an ma bara bela jelen jelendo an ma kala yoro jelendo ame femun kala ya jelendo wa jamana banga bara kalama jamana banga bara kalama bara do den tan bolo de mena kisa kelen fa yodra bol lame wal mafla san 2019 wal ma 2020 rabitatu duat ligue des prédicateurs du Mali an ko mega ta kay ado mo ko ngacha ko sobe ame mo mo ganduru bo anye mo ko nyaan kara mo na fa Mohamed Traoré amangene bi anga duwa ka yala ka kene adama amora kolo kani amase jijeni mobili nando ko mamulo abena jele falendo kara mo wala wajuli kelaw ani caméramanu anga mobili chena ame mun kalama forsati mo u ka pick up duru abe falendo warmelendo bora tu kono doro kado kay le gedro safa wella gedro safa u tara nyefa doni u ka nyemo ay lipma to sebene ye kar safa retroviseur kono akaka mo ma ku ka sege u sege na kana unana u nyeshi Traoré ma u yafo u yanto bela jelenfo ko abitami ko mun nekera wa fami tabi ko mun nekera Traoré ko ngam molle chena u ko ngam ndege boala surasu jigina ka mobili ndila ka dama u ye mobili ndila wati muna u ko karamo ko ay duwa ukanye abe bara muna jamana kona amba kalama wallahi awbe kata fe muna kai amba bela jelen kalama mo be mobili ko amba bela jelen do bara dugulen tawmbolo ante fendo len tawmbolo kabita baraw bara la ba do wan tara yoro ramita gouverneur fe Allah be nyoy wa fo aw na fe mun amba kalama jamana ya informer yana ko seya wa aw be kawnde de nga bara la o be tlaka on tuma tuguni kaw terroriste fente bola o be ke chogodi o sa yelema president Ibrahim Boubacar Keita ay telephone daka Cheikh Traoré wele ako wallahi aw be bara munani watila nyebala abe kawnde de nga bara ina ay domolo do di ko kana dama kameta sorti labamuna ko kan yere de menayi ado Traoré ko ma akoy telephone da ka ko ko ne ibe ka do ka ko ale ko kas na ngundo do ka ko ayi kana kes na ko ne ibe ka yere do ko fe mun ba fa yo fay abe baramuna anye bala abe kawnde deme abe jamana jodla abe terroriste kelela wanti ta sorti sila fo ka so tembe ba mula abe kuma terrorisme ka awde bena tuma bi ka terroriste mais adama de ni ko kibi yere je wati be iba so no do bil on ta yere je ala ba njeya me ala be nin critique ma o ka do nin kuma inde be sena ko mo be kalange madina ka be terroriste de wa be terroriste o ko ne kan faali daga lendo ma million jole kalange e be sen dilana ka di je islamo be la jelendema wa sawo sa mo be bo akacha mo ko baduriye je fam be la jelendo yala jamana to fana be te wa wal mamali do do ala ka hakli mandana ma ambe ala dili ala ka tuba no yaye nate tubi nabe dume ninga ani femu ngaga ala ko kala ala ka ankishi a fitnama on ta jamana joye on tna yere defa ante fenkale la me ambe jamana defle me jamana nyimo fana ku jo u joro la note ni fitnamu wala unodo de ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka ankishi fitnama ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كم كنتا